Lamɛnnibaga cɛ ni muso denmisɛnnin ni mɔgɔkɔrɔba ayiwa nin Mali kunnafoni point-net wulili a deliko la tuguni dɛ aw ka micro-trottoir kɛnɛ kɔni an bɔra dugu kɔnɔ an bɛna yala yala k'an ka Sariba Sidiki Jabate k'ale bilala an bɛna mɔgɔw ɲininka o hakilinata ye min ye aw ni ne an bɛ bɔ kalama sɔnni an b'a fɔ dɔrɔn qu'on suit. N balimakɛ ça va bien? Oui, ça va et toi? I tɔgɔ ni jamu duman? Jara Salif. D'accord sisan nɔ ko min bɛ dugu kɔnɔna la a ma dogo mɔgɔ si la an ka Sariba Sidiki Jabate k'ale bilala ne ko n yɛrɛ diyara e yɛrɛ hakilinata ye min ye ko in kan? Bon Sidiki ka bilali a diyara ne ye trop parce que ni n ko k'a diyara n ye fo k'a dama tɛmɛ parce que Sidiki ye star de ye maliyɛn de don ni Sariba sugu anw bolo yan même si Sidiki yɛrɛ ka minɛli an m'a bila niveau min na an ye jamana tɔw ye olu y'a kɛ niveau min na o de la an y'a dɔn k'a fɔ ja Sidiki ka minɛli koba don donc a ka bilali diyara ne ye je suis vraiment très content ne content yɛrɛ de don a ka bilali la trop wallahi a diyara ne fo ka taa fɔ a diyara n ye quoi i m'a faamu donc a ka diya maliyɛn yɛrɛ bɛɛ ye quoi Sidiki ka bilali parce que an ka fierté de don a y'an ka musique lase yɔrɔ caman an yɛrɛ hakilila tun t'a la k'a bɛ se yɔrɔ min ma grâce à Sidiki donc Dieu merci quoi. Balimakɛ ça va bien? Oui, ça va. I tɔgɔ ni jamu duman? Ne tɔgɔ Bakari Sogoba. D'accord ayiwa an ka Sariba n'o ye Sidiki Jabate ye k'ale bilala donc sisan nɔ ko in yɛrɛ diyara e ye wa walima e yɛrɛ hakilina ye mun ye ko in kan? Bon Sidiki bilali a diyara ne a bonyana ne ma parce que ne ko n'a diyara n ye Sidiki filɛ nin ye Sidiki ka ko tɛ ko wɛrɛ ye maliyɛn ko de don quoi Sidiki ye Mali tɔgɔ lase yɔrɔ dɔ la Mali tɔgɔ ma se yɔrɔ min na misiki ta fanfɛla la bon n'a fɔra ni ɲɔgɔnna b'an bolo Mali kɔnɔ yan nɔ en tant que jeune artiste donc vraiment a ka minɛli a ma diya ne ye bon a bilala vraiment a diyara n ye quoi a diyara n ye a bonyana ma n yɛrɛ t'a dɔn n bɛ min fɔ donc n bɛ dugawu de kɛ Ala ka kisi a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma a n'a ɲɔgɔnna bɛɛ Ala k'u bɛɛ lajɛlen kisi ɲɔgɔnna wɛrɛ ma quoi parce que ko kɔnɔ b'i sɔrɔ i da ka ɲi fɛn o fɛn diɲɛlatigɛ kɔnɔ i tɛ sa n'o m'i sɔrɔ quoi voilà. Voilà merci. Balimamuso ça va? Ça va alhamdoulaye. I tɔgɔ ni jamu duman? Ne tɔgɔ Tɛnɛ ne jamu ye Keyita ye. D'accord ayiwa an ka Sariba Sidiki Jabate k'ale bilala sisan nɔ ko in yɛrɛ diyara e de wa walima e hakilinata ye min ye ko in kan? Bon Sidiki ka bilali ko a diyara n ye n tɛ se k'a fɔ k'a goyara n ye parce que balimakɛ bɛ na n fa ye cɛ ye bon balimakɛw fana bɛ na min sera Sidiki ma dɛ a bɛ se an bɛɛ de ma kelen kelen a ye min kɛ a kana segin a ɲɔgɔn wɛrɛ kan a ye min kɛ a kana segin a ɲɔgɔn wɛrɛ kan Ala k'a n'a ɲɔgɔnna bɛɛ lajɛlen kisi foyi kana n'u sɔrɔ. A banna. Ne b'a n'u la. N se n'u la somɔgɔw. Tara se e nana kun gilan na. Ayi ne bɛ yan nɔ de. Ah d'accord. Voilà. Ne ka boutique bɛ kɔnɔna la. Ok d'accord an ka Sariba n'o ye Sidiki Jabate ale min b'an nisɔndiya ni dɔnkili dumaniw ni fɛnw ye k'ale bilala a ka minɛni ko ma dogo mɔgɔ si la e yɛrɛ hakilinata ye jumɛn ko in kan ko in diyara i ye wa? Ni n ko n k'a diyara n ye ma fɛn fɔ quoi. Han? Ouais. Sidiki bilali vraiment a bɔra ne nin de la ni se bɛ ɲɛgɛn n bɛ taa Sidiki ka so walayi a diyara n ye dɛ mais an bɛ dugawu min kɛ sa Ala ka kisi a ɲɔgɔn wɛrɛ ma. Amina yarabi. Jolie ça va bien? Ça va ma chérie. E nana i ka beauté bɔ i nana kun gilan na? N nana kun gilan na. E tɔgɔ ni jamu? Ne tɔgɔ Aminata Ture. D'accord an ka Sariba n'o ye Sidiki Jabate k'ale bilala a ka minɛni ko ma dogo mɔgɔ si la dɛ ko in yɛrɛ diyara e de wa walima e hakilinata ye jumɛn ko in kan? A diyara n ye a bɛnna n ma Ala k'a kisi a ɲɔgɔn wɛrɛ ma vraiment a diyara n ye fo k'a fɔ k'a diyara n ye o de kun don. Sidiki a bɛ sa i nɔfɛ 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 Jabate a bɛ sa i nɔfɛ Jabate a bɛ sa i nɔfɛ Uradusu a bɛ sa i nɔfɛ N balimakɛ n'u la? N b'an cɛ. I tɔgɔ ni jamu duman? Jalgɛng Silim. D'accord sisan nɔ an ka Sariba n'o ye Sidiki Jabate k'ale libérera a bilala quoi sisan nɔ e yɛrɛ hakilinata ye jumɛn ko in kan ko in diyara i ye wa?
Bon, je sais qu'à fois Jarane, à Blali, à Jarane. Parce que nen ka soro, nin ka se ka be soro. Sirigi mo dinte, artiste bareru. Donc nen kera sa, aba permettre avec conscience soro. Anyo kona weratina soro quoi. Ab se ka be soro donc du coup ni me ka mal leçonné quoi. Voilà, ore ko ne agli na tay. Ablali ko na Jarane. Mbalimakɛ o somɔgɔw Baasi foyi tɛ yen. e tɔgɔ ni jamu duman Ne tɔgɔ Mamadu Amadu Sidibe. d'accord e yɛrɛ tɔgɔ ni jamu Ne tɔgɔ Amadu Kulibali. d'accord an ka Sariba dɔ ye Sidiki Jabate k'ale ye libéré a bɔra prison na quoi sisan ko in yɛrɛ bɛ cogo di aw bolo ko in diyara aw ye aw hakilinata ye jumɛn ye ko in kan Ko in diyara an ye yɛrɛ la kunu an taara yen fan bɛɛ kɛ moto boliboli ye. e kun bɛ yen kunu Ne tun bɛ yen ani wula 12 kun bɛ mobili la. o yɔrɔ bɛɛ kɛra e ɲɛna A bɛɛ kɛra ne ɲɛna. kɔri ma kasi N kasira yɛrɛ de. ne bɔra kuma la an balimakɛ e dun mun na a diyara e ye A diyara ne ye parce que a libéré la ko diyara maliyɛnw yɛrɛ bɛɛ ko daminɛ minnu tun bɛ ka critiquer mais sisan olu yɛrɛ sɔnna ko ye tiɲɛ ye quoi. A diyara an bɛɛ de et puis a diyara maliyɛn bɛɛ surtout Ivoirien yɛrɛ an ka foli b'u yɛrɛ de. D'accord. Merci beaucoup. Ne b'a somɔgɔw bɛ di tɔɔrɔ se i tɔgɔ ni jamu salamaleykum ne tɔgɔ Nɛnɛ Jara madame Konate. d'accord sisan nɔ an ka Sariba n'o ye Sidiki Jabate k'ale bilala a libéré la quoi a tɛ kaso la tuguni voilà e hakilinata ye jumɛn ko in a diyara i ye alhamdulilayi an kɔntanna a diyara anw ye a diyara Ala ye parce que denmisɛnnin de don a kɔni a maralen don star kɔni problème bɛ bɛɛ sɔrɔ mais an ye duwawu kɛ Ala y'a ɲuman bɔ an bɛ Ala fo ka kira fo alhamdulilayi parce que ne yɛrɛ y'o ka client ye a dɔgɔninw bɛ na sanni kɛ ne bolo yan Ahmed u bɛɛ a ka dumuni yɛrɛ bɛ bɔ ne fɛ wallahi a ye n kanu yɛrɛ de bɛɛ ye ne kanu o don n b'a fo an bɛ Ala fo ka kira fo